ame sun de la ala ka dayoro neme atara ka getura min to amulo ya halibi ala ka do fara gereka shola bayai ala ka du barka ala ka ambesago dama sefulay ambi yerefo sefulay mbamuli ani emission follow min ke mbado anni timba muri koni emission intara ko sebe ay tigali ke ko sebe o bayira ko barka bila donc ambi fo kay barkada kala min baka chemana musulman ka beleje de fo ni Allah sona au bismillah ledo hakila arabi so chama fana be ambolo ya parce au kan nali kera André Chib dara journée sibedima Cheikh Ahmad Lavatijani almateri baba ambolo ya kafara monsieur Nyanka alere ko TV fayda ko lati abna hangenga bla tele silaka ana andenge dugutigi hakila ni beka camera o ledo ala sona au bismillah ledo bashi foti aula sungalo kodo sona akuma jisma soro ka onga ambo ya fanyina ufe ka au bismillah am fle baka on ya lame baka o ambe dugo ke be ala ka besa ko dama ya ala kira horoma salli ala rasul kona to temele ko fe ayame ala to bi kono ton kono to ala to ko beda abebe nafake ame faka do abe nafake chukuti bon alhamdulillah ala to ko kacha mais chaman bi min don o de bi kono don min bi corona na note ala to ko akacha bakelingi dantala tumu bi to ko min do ala la mo to do tumu kelengele tumu la di mo bi to ko min do ala la mo to do kono bi min do ala la adamaden to do mais on ni jino corona jigira on de ka donc ni corona la je amba foko ala to ko bi konondo ani konondo Mohamed bebe ewele ko sefula ni mo min jora ne ka dala na ko sefula ni global la bi mo malam ibala mine parce que to ko do ala to ko bekay jugumandala bon ala to ko bi konondo ani konondo jonti ala wele na afoshi ni ala ti jabi Allah mbi folo iko mogobe ala wele na itogodi na bi jabi togodi min gadi ala wele la o te seljita damai o te ki joki nyeshi koroma ay o jumeni se fulay ne kun dimina e koro kunti ya fayma nana laje se fulay vraiment nya fara ma bi ala kama o kadi ala ye nene ka wurudili yo parce que ne ala bonye ha ni jora golola no ya soro nya fara ala ka jodo ma ala kama ni ala sako doke ni portu do dale awon la bene medugo kalandela parce que ne ma fembla dugo ni jamana yin sigile medugo ni dugo te mali titanye ambo dugo kalana doni baga ba korona dursila jolu sigile fle dala mais neni e demsen chobi sokono ya muna ne bunye diu ha mbunye bon nunu mun fle o mandogo ya mais mbunye donc mfana e ka eri la jengo to ni sefula ka sigini watina ni ya fanyi no fa so journaliste chama nana a soro mbolo de gunenu ngunti amasoro me chew korna dusilo fle salongono anganga ala de wele sa teri ala ka kodo no ya parce que ne dame de la kodo mais ne fle ko lu sigile to kaddo ya ni muna parce que ne bonyo bon ne psika labe mo do kama to ko de konti ya fama ka kla ka fatige ko nya farima ala kama no kera che ni bi munyine ala fe ko ala to te fente deuxième sun akajugo ni moko sunto suntige naka baraji kemeye abi baraji keme soro emi ya suntige ebi keme soro fente bo ale tala bon donc wala sa ne ka bonga so kono ya SF laibi kaso kataka tamoro do nyini se paranye kele paranye fla paranye saba kata do e ka fe kaso karamogo e ka bisuntige fleni ni mine ne o ke mungama ala kamate odo o ne bisika mu nyini ala fe ko ala to ke atange ne ko do ke ala kam fente bo donc pour que ka ala wele min kadi ala yere folo okay ala to bi kono na abedam Allahu de la Allah
an ni kɛra kulubali Allahu kɔni dɔnni kɔni bɛɛ b'o dɔn bɛɛ ko dɔn ha o Allahu o de bɛ adamaden kulo kɔnɔ Allahu de ye nin kulo awɔ nin de ye Allahu ye Allahu ha donc n'i y'a lajɛ Allahu de ye nin ye bon kulo lajɛ o fila min bɛ kɛrɛfɛ nin fila o de bɛ kulo kɔnɔ wo o de ye kulo wo ye Allahu n'o hu tɛ an ti mɛnni kɛ Allahu o de la n'i kulo datugu i b'a mɛn ko huu o de ye huwa ala bon donc o la Allahu la n'i y'a yɛlɛma cogo cogo ala tɔgɔ bi kɔnɔntɔn la a bɛ ko Allahu arrahman arrahim o kuma a bɛ daminɛ Allahu la n'i ye Allahu yɛlɛma cogo cogo sifulahi o de don o kɔrɔ ye di n'i ye Allahu ye n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ lillahi n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ lahu n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ hu donc n'i ye Allahu fɔri cogo cogo a bɛ bɛn ni ala ye n'i yɛlɛmana ka taa diɲɛ fan o fan i b'i sin ala ma o Allahu la billahi ko tɛ tallahi ko tɛ minallahi ko tɛ alallahi ko tɛ Allahu n ka m'o de ma a nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 2000 ani siɲɛ 300 ani 95 ani 5 siɲɛ 2000 ani 300 ani 95 ani 5 o ye Allahu mais billahi taala alallahi taala minallahi taala tallahi taala ngo Allahu bon e k'a lajɛ adamaden hamina ko gɛlɛn mana kɛ e la e ka jogo 2 kɛ jogo 2 sura min ka nɔgɔ i ma jogo 2 bɛ komi ni nani jɔ mɔgɔ ka da la Allahu akbar i ye tile don da la i y'a yɛlɛ da yɛlɛla i ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim kuma bɛ ni ala de cɛ e bɛ ka ne hunna minɛ cogo min na n'i ye seli daminɛ n'i ko Allahu akbar ala b'a fɔ sadaqta Allahu akbar kɔrɔ Allahu akbar kɔrɔ ko ala ka bɔ ala b'a fɔ n ka bɔ n'i ko bismillahir rahmanir rahim ala b'a fɔ a y'a daminɛ ni tɔgɔ ye wa n ye barika don a ka ko in na Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin tando bi ala ye n ka jɔ ye n tando n bɛ dɔ fara hɛrɛ kan kumana fatiha aya kelen o aya kelen ala bɛ kuma ni ye o de la arabu b'a fɔ ko as-salatu munajatu rabbaniya ko seli ye ala gundu ɲɔgɔnya de ye a bɛ komi ni ye ne ka numéro ta sisan n'i y'a digi ni ne ko alo kuma bɛ ne de cɛ o hali ni e bɛ maa 100 ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ kumana ni Konate de ye hali ni Konate di telefonitigi 100 sigilen don e kuma bɛ don ne ka telefoni de kɔnɔ kumana ni ko Allahu akbar baro bɛ ni ala de cɛ bon ni ye fatiha kala sura min ka di ye n'i y'o d'a kan parce que i ye Allahu akbar fɔ sisan i ye ala ka dayɛlɛ i donna k'i jɔ ala kɔrɔ o kumana i y'i ka seli daminɛ sisan n'i ye tahiya kɛ ka salam bila e mago bɛ mun na ala banajugu b'an ka jamana kɔnɔ a wuli ka bɔ yen ala mago bɛ nafolo la di yan ala n kalanna diplôme bɛ bolo n ma baara sɔrɔ o kumana i mago b'o de la i b'a fɔ ala nin kɛ ne ye o kumana i b'a fɔ Allahu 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 siɲɛ 2000 ani 300 ani 95 ani 5 a nana kɔrɔna kɔnɔ o adadu de la ne ye ala nana n'a ye kɔrɔna mumɛ bɛɛ o adadu la o ti gansan ye ala jɔl'o kan o ti gansan ye o tuma a wurudi ten o adadu la sisan Allahu fɔ ka di mais munna an y'a bɔ a la ni ko ya Allah ya Allah ya Allah kɔrɔ ala i ye min filɛ nin ye distance b'o la o parce que bɛ ni ala cɛ ala sefula n k'a fɔ dɔrɔn sefula o de ka teli sefula min bɛ o bɛ bɔ a la ya Allah ya de bɔ a la e mago bɛ tigi taki de la o kuma Allah wallahi ni tilara i mago bɛ min na i b'a ɲini ala fɛ tigitigi ala b'a kɛ kulo wo min filɛ nin ye Allahu hu o de ye kulo wo ye n'o hu n'i y'o hu geren bɛɛ
kulo bɛ gere o de kosɔn mɔgɔ minnu kulo gɛrɛla n'i n'a ma wolo ɲɔgɔn fɛ kulodimi bɛ mɔgɔ min na i n'a ma wolo i bɛ Allahu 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 ale de ye mɛnni ye Allahu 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 a sɛbɛn siɲɛ 66 parce que n'i ye Allahu hindu bɔ a bɛ bɛn 66 de ma nka Allahu bɔ 66 i ka a bila i ka sɛjolonin dɔ ɲini dɔrɔn sɛjolotigi bɛ a don nasiji in na dɔrɔn ka to ka tulo munumunu n'a ye a bɛ tulo wo yɛlɛ a bɛ tulodimi furakɛ donc fɛn caman bonyɛnnen don Allahu de don n'i bɛ seli la i b'a daminɛ ni jumɛn ye Allahu akbaru n'i ko arahamani akbaru seli ti minɛ n'i ko arahimi akbaru a ti minɛ dɛ n'i ko azizu akbaru a ti minɛ f'i ka fɔ Allahu kuma Allahu fɛn ba don dɛ o bɛ kumakan damadɔ fɔ ko n'i y'o kumakan damadɔ fɔ ko diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya kaburu saya bɛ nɔgɔya kaburu bɛ nɔgɔya lahara bɛ nɔgɔya fɛn damadɔ de don subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar o kuma est-ce que Allahu tɛ ninnu bɛɛ la a b'a bɛɛ la subhanallahi Allahu bɛ walhamdulillahi Allah bɛ wala ilaha illallah Allah bɛ Allahu akbar Allah bɛ n'i ye basmalatu lajɛ bisimi jumɛn bɛ lahi bisimi lahi kɔrɔna aya minnu bɛ ni jɔn y'o godo hami na n'a bɛ dilan o dɔ ye nasurun mina lahi nasurun mina lahi iza jaa nasru lahi iza jaa nasrullahi wal fatu o kuma Allahu de sefulahi Allahu de e ka Allahu yin sɛgɛsɛgɛ ta e k'i danna ye dɔɔni ta ka a yɛlɛma cogo lajɛ n'i ye harifu bɛɛ dafa Allahu n'i ye harifu kelen bɔ a la lillahi n'i ye dɔwɛrɛ bɔ a la lahu n'i ye harifu 4 bɛɛ bɔ a la hu o kuma e ka Allahu sɛgɛsɛgɛ ta ne ti mɛŋɛli sɛ mɛ mɔbiliba vurubarikɛ Allahu de b'a kan mɔbiliba n'i bɔra yan mɔbilibatigi dɔ wele k'a k'o yɔrɔ jira i la tan Allahu de b'a kan wa n'o tɛ a tɛ taa donc Allahu n'i y'a sɛbɛn i ka da la siɲɛ 66 66 i bɛ 66 sɛbɛnlen ye da caman na konfin ko tɛ dɛ n'i ye Allahu hindu bɔ a bɛ bɛn 66 de ma donc n'i y'o ci i ka da la a bɛ komi i ye Allahu de Ala de bila i ka da la o kuma na Ala tɔgɔ 99 la n'i ye Allahu ta Allahu i b'a wurudi a dadu min bɛ kuranna kɔnɔ i b'a wurudi o da la ni i yɛrɛ kamana ganna du dɔw bɛ yen tiɲɛni bɛ kɛ ka caya subagaw bɛ yen ani kunnafɛn juguman bi muso dɔw la dɔw degunnen don sitanaw fɛ mais Ala bɛ yɔrɔ min na sitana bɛ yan mɔgɔ dɔ bila dɔrɔn ka Allahu sɛbɛn dɔrɔn a nana kɔrɔna kɔnɔ a dadu min na n'o m'i diya a sɛbɛn siɲɛ 395 siɲɛ 395 n'i y'a sɛbɛn ten layi i bɛ layi susu k'o k'a nasi la yɔrɔ min bɛ yen k'a fɔ aw sirannen don ko jinɛ setanaw de bɛ yan tiɲɛnikɛlaw de bɛ yan a dɔɔni kɛ cɛncɛn na dɔrɔn i k'a yeri i k'a seri o yɔrɔ la fo n'a y'a sɔrɔ danfɛn dɔ bɛ Ala bolo min bɛ se Ala la ɔ n m'o danfɛn kɔni fɔ Ala ye fɛn o fɛn da a bɛɛ bɛ jigin ye donc Allahu ye Ala tɔgɔ ye 99 o kelen n'i y'o kelen dɔrɔn ta i wasara o de la dɔw b'a fɔ Ala tɔgɔ ɲuman t'i bolo non jɔnw bɛ Ala tɔgɔ la de lemaniya de t'i la et puis adamaden dusukun ye Allahu de sɔn ni fɛn o fɛn ninnu Allahu de b'a bɛɛ kan i m'a ye tori bɛ kasi n'o ye Allah hali basa bɛ balo ni Allahu de ye
donc o la n b'a fɛ ka min fɔ i ye o la ni hamina ko gɛlɛ y'i sɔrɔ Allahu wurudi nin cogo la siɲɛ 2399 k'i ka hami jira Ala la n'o kɛra a bɛ nɔgɔya mais mɔgɔ minnu bɛ yen ni kɔnɔna bana sidɔnbali kɛn bɛ ka u degun n'i y'a tacogo fɛn o fɛn na nɔgɔya tɛ yen kɔnɔdimi gɛlɛn b'o la degun wɛrɛw b'o la kɔnɔna bana bɛɛ e ka Allahu sɛbɛn 395 jiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko lemurukumuni e ka lemurukumuni ladɔn ɲini ka tɔmɔnɔ lili fana ɲini tɔmɔnɔ ye jiri ye a tɔgɔ sɛbɛnnen don kɔrɔna kɔnɔ kumana tɔmɔnɔ lili ɲini n'i ye tɔmɔnɔ lili ɲini dɔrɔn i ka o ni lemurukumuni ladɔn in tobi k'a di banabaatɔ ma kɔnɔna joli de don fogofogodimi de don biyɛndimi de don a tigi kɔnɔ bɛ funubana de don fɛn o fɛn bɛ yen ko a bɛ taga kɔnɔbara la Allahu y'i nasi d'a ma ni nin jiri 2 ye fo n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ Ala bolo a bɛ dɛsɛ min na Allahu de ye fɛn bɛɛ bonya hali maka n'i bɛ seli i b'a fɔ Allahu akbar n'i ye kimiri minɛ sami Allahu liman hamdahu kimiri minɛ fana na subhana lahi walhamdulillahi o bɛ fɔ kimiri minɛ na subhana rabbiyal azim kumana n'i t'e da subhana rabbiyal a'la donc wa bihamdihi Allahu ti olu kɔnɔna la mais a bɛɛ bɛ taa jɔ Allahu kelen kan Allah o de la dɔw b'a fɔ subhanallahi daimul kaimu subhanallahi al-malikul qudus subhanallahi al-aziz jabbar subhanallahi al-mutakabbir subhanallahi al-khaliq subhanallahi razaq abai Allahu indi mana ibi i janto la Ala tɔgɔ 99 na a daminɛ Allahu de mana nan ko an bi do Allahu kɔnɔ an karamɔgɔ an bi siya a ti ban fiyewu Ala ka limana da mais Konate dabara k'i da don Ala tɔgɔ min na surtout Ala est-ce que a tɛ se ka min dɔ kɛ kitabu ye k'a di mɔgɔ ma tugu yɛrɛ nafa ni cogo min bon a diyara n ye kosɛbɛ et puis a bɛnna ma i b'a dɔn ne ka kitabu ko ninnu caman bɛ yen a ma nɔgɔn parce que an ye Fatiha bɔ tome 1 de fɔ 3 ka taa se fɔ 4 ma adamaden wolodon ni wolola don min kan ka yiri min bɔ k'i ko donc n y'o bɛɛ di mais ne ka kitabu dilan ma nɔgɔn parce que ne yɛrɛ bɛ wari bɔ n kunna ka kitabu dilan kitabu bɛɛ bɛ tila ka nin donc o de la kɔsan na i da sera ma cogo min na tan denmisɛnnin dɔw wulila ka s'a ma an kanubaga dɔw don ka fɔ an ka Allahu bɔ bon an yɛrɛ ye c'est-à-dire Ala tɔgɔ 99 k'an ka livre bɔ u kun nana k'an ka 99 bɛɛ livre bɔ n ko o madara ni o bi ko kitabu la bon ko n ka n jija ko ka mugan n ka kuma Ala tɔgɔ 20 kan n ko hali 20 ni ne ko n bɛ kuma ka ti ko kitabu la ni Ala tɔgɔ 10 dɔrɔn de ta o 10 na Allahu b'o la n t'a dɔn n'i ka ɲininkali yɛrɛ bɛ se a ma yɔrɔ min na bon nin ye Allahu ye a nacogo dɔ de filɛ nin ye Allahu nin ye Allahu nacogo dɔ ye bon nin na ni ye Allahu ci ta k'a don bolola nɛgɛ kɔnɔ k'a don i tɛgɛ la o y'o bannen de ye et que ni jugu ɲɛ dar'i kan a bɛ bɔ kogo fɛ i jugu hali ni jugu kɛra fantanya a bɛ taa donc an ye a bɔ livre ye mais bolo ma da livre ninnu kan fɔlɔ mais ni Ala sɔnna i cɛsirilen bɛ cogo min na an bɛna dɔ d'i ma i bɛ t'i kunkolo kɛrɛ lasiya maa caman kɔrɔ nin kɛɲɛ n'i yɛrɛ y'a ɲɛ sɔrɔ i b'a k'i yɛrɛ donc Allahu ye fɛn bɛɛ lajɛlen de ye an bɛna a livre bɔ n bɛ se k'a fɔ a bɔra ka ban yɛrɛ mais ni bolo dar'a kan an bɛna i wele ka i ta d'i ma i n'i ka caméraman ka a ɲɛfɔw ye an kɔni t'a fɛ ka aw ye sɛgɛn kɔnɔ bilen o la parce que ni Ala ka bilise tile dir'i ma ka ban mɔgɔw to yen ka Ala ka da gosi n'a ye da yɛlɛ i se ye min ye o cɛ ka k'i kun i ka taa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ ka n'aw ye Ala ka barika don an n'aw la Ala tɔgɔ 99 na a filanan o ye Arahamanu ye Arahamanu ye harifu 7 de Ala ye diɲɛ da ka diɲɛ kɛ nɛmɛ ka diɲɛ da ka nɛmɛ 100 da diɲɛ kɔnɔ ka nɛmɛ 1 dɔrɔn ta k'o bila diɲɛ kɔnɔ a fɔ o de ma ko Arahamani nɛmɛ tɔ 99 bɛ lahara
o arahamani mako be diɲɛ nafolo la mako be diɲɛ kɛnɛya la mako be dawla la mako be jamana mako be daraja la fɛn o fɛn bɛ n'a bi diɲɛ kɔnɔ ko diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ mako b'a la n'i panna arahamani kunna ne m'a dɔn n'i bɛna sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ale hindu de bi bɛn bi 290 370 o ye a hindu ye o ye arahamani ye bon yɔrɔ dɔw la ale bɛ 299 ma komi hindu bi ɲɔgɔn cɛ tellement faamu de o de la sunkalo in na ni i mago bɛ nɛɛmɛ na ka sunkalo musaka bɛɛ nɔgɔya kana taa yɔrɔ jan bitigitigi ka bitigi to yen seliji tɛ ka don so kɔnɔ i k'a fɔ ala n ka ɲinan sunkalo musaka di yan allahu akbar fatiha kala sura min ka di o da kan ni tilara tahiya kɛ ka salam bila araka fila tahiya kɛ ka salam bila ni tilara o la astafurulayi wurudi siɲɛ 100 i ka fatiha yɛrɛ wuludi 299 alfatiha yɛrɛ ka taa bila wala dɔɔni nana 299 a fɔ ala n ka ɲinan sunkalo musaka di yan hali n'i bɛ bamakɔ bɛɛ ka sukaro bɔ bilahi n bɛ sun de la i tɛ dɛsɛ allahu donc o la arahamanu mako bɛ diɲɛ nafolo la mako bɛ diɲɛ dawla la mako bɛ diɲɛ daraja la arahamani kelen don konate de bɛ k'a fɔ an karamɔgɔ Usumani Seru Madana Haidara an b'a fɔ k'a barika da a ŋunana 26 mars kɔnɔ yan ka ŋuna Segu ka ŋuna Sikaso ni konate ka pɔnjɔ ye mɔgɔw dabali bi ban kabi ala ye n da n ka taa arabu jamana na n si kɔnɔ siɲɛ 2 n taara magan sinon n tɛ arabu jamana si dɔn faransi ninnu kɔni ko tɛ n ma deli ka se yɛrɛ parce que caman b'a ɲini k'an ka taa mais ne bolo i bɛ min sɔrɔ i faso la n'o ti i bɔ i bɛ se ka sɛmɛ wale ta de nɔfɛ ne bɛ min sɔrɔ yan o bɛ ne bɔ parce que n'i bonya n'i faso la i t'i ɲɛ bɔ wari wɛrɛ faso bonya fɛ ne ye pɔn fɔlɔ jɔ 100 ani 25 a dayɛlɛli ma dogo ne ye garibu de bitigi tɛ n bolo n tɛ maa dɛli ni ne ko i ma ko ni ala tɔgɔ woro di k'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ kana siga o la n bɛ ninnu fɔ o de kosɔn parce que dɔ kana na fɔ n'a bɛ se namuna a bɛ taa konate min ye pɔn jɔ 100 ani 25 a faso la ɲinan n ye pɔnkura jɔ 300 ani 10 n bɛna Haidara an karamɔgɔ Usumani Seru Madana Haidara n bɛna o de tɔgɔ sɛbɛn o kan o dayɛlɛli ma kɛ fɔlɔ faama ma mugan di yan commerçant ma n wele ka mugan di yan mais kanubaga minnu bɛ tungan fɛ karamɔgɔ n y'a mɛn i bɛ pɔnjɔ la 200 filɛ 500 filɛ 1000 filɛ a bɛ fɔ o de ma ko bonya donc o pɔn jɔra bonya kɔnɔ mais o ti wari gansan di ye ten dɛ n bɛ si ɲana n bɛ fɛn dɔ de fɔ ala n dɛmɛ pɔn in ka jɔ n y'i tɔgɔ arahamanu de ta n dɛmɛ ala b'a fɔ pɔn in bɛ jɔ ni ala sɔnna ni ala jɛna n'a ye nka minnu n bolo nafolo ka sanu n'o bɛ don a la olu bɛ nin yɔrɔ ɲini k'u sekunw ci i ma donc ɲini ko n'i ye nin wurudi o la i bɛ nafolo sɔrɔ kala se ka o la arahamanu ye nafolo di i y'a faamu mais ni ala sɔnna kitabu min fɔra n bɛna a bɛɛ détaillé bɛ kitabu in kɔnɔ kan ka arahamanu in ta cogo min na ka diɲɛ nɛɛmɛ sɔrɔ ka wasa lahara bɛ nɔgɔya o ne min ye halala sɔrɔ i tɛ sonyɛni kɛ de i b'a kɛ ni balola halala la don i bɛ lafiya hali k'ala bato bɛ minɛ parce que haramu bɛ maa o maa kɔnɔ tile 40 ka seli tɛ minɛ i ka sun tɛ minɛ i ka jaga tɛ minɛ bon donc fɛn min mɔgɔ kisi haramu sɔrɔli la don hali minnu bɛ yen n'u ka furuko gɛlɛyara arahamanu ye diɲɛ nɛɛmɛ de ye n'i ko nɛɛmɛ nafolo b'a la muso ɲuman b'a la den ɲuman b'a la farikolo kɛnɛya b'a la to ka arahamanu wurudi dɔrɔn siɲɛ 600 ani 99 ani 9 600 699 arahamani wurudi o la n'o yɛrɛ m'i diya to k'a wurudi 111 n'i tilala i ka farida seli la kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔnna k'o kan n'i kɛra muso gana ye i bɛ furu sɔrɔ n'i kɛra cɛ gana ye muso bɛ d'i ma ni tin dayirimɛ sɔrɔ fiyewu i b'a sɔrɔ donc an bɛna o arahamani a bɛ kitabu in fana kɔnɔ ten ni a bɔra dɔrɔn n b'i wele n yɛrɛ bolo bi i ta d'i ma donc komi a tɔgɔ ye di kɔrɔlakalalaw sigilen don
ɛriw fana bɛ yen ni ala sɔnna n'a a kuma kɛ baasi aw ma an kun bɛ se ka a ɲɔngiri ta kɔnɔtɛ an t'a ɲɔngiri kɔnɔ yanni an ka ɲɔngiri i b'a dɔn kɔfɛ i kanulen ka da i ka karo dɔ di kɔfɛ mɔgɔ ma degun bɛ i b'a fɔ bana dɔ yɛrɛ kɛlen bɛ ka degun lase dɔ tɛ ka baara kɛ nin wagati degun caman b'u kan ka da i ka karo dɔ d'u ma pour que yɛrɛ nafa ɲɛ bon degun min bɛ yen n bɛ degun in kalama kosɛbɛ mais degun in kan ka wuli cogo min na diɲɛmɔgɔ de tɛ a dɔn degun in tɛ wuli ni mabɔ ɲɔgɔn na mɛtiri kɛmɛ kɛmɛ ayi fɛn min bɛ na fiɲɛ fɛ n'a fɔra k'an kana maga ɲɔgɔn na ni a bɛ mɔgɔ dɔ la n'o ye a bolo da 2000 la k'o biye den ma e bɛ ban 2000 la wa ayi si ban o la ayi bon hali an bɛ fɛn minnu don an nun na kuma na farafin tɛ kɛ tubabu tɛ kɛ farafin fɛ fo ka dugukolo minɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u ti kan fɛ fiyewu bon n'olu nana n'u ka fɛn ye k'i b'a don i nun na o u b'a dilan ka poison min k'a la k'a bila ka na e fɛ e b'o dɔn ayi t'o dɔn bon u bɛ min fana feere an fɛ yan o hɛrɛ ma dan bɛɛ i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ taa sa parce que dɔ bɛ n'a don a nun na nin ka bon ne tulo ma o b'a bila dɔ wɛrɛ bɛ n'a ta o b'i ɲɛnakili nin ka bon o b'a bila bon e yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ caman y'a ka bana yɛlɛma caman fɛ k'o bila o sefulayi nin si tɛ solution ye solution ye ala weleli de i bɛ jogo 2 kɛ jogo 2 kɛtɔ ala e min y'a dɔn ko bana in bɛ yen ka sɔrɔ bana in ma na e min ye bana in dɔn diɲɛ bannen don ala kɛlen don ka diɲɛ kasɛti turunɛ k'a ban kasɛti de donnen don diɲɛ bɛ komi tele kumana e ma kasɛti kura min filɛ fɔlɔ e ma deli ka birisile filɛ fɔlɔ kumana n'a donna ba birisile filɛ mais ne min y'a ye ka kɔrɔ o kuma ne ka kabako tɛ o ala ye diɲɛ ko kɛ k'a ban a ye tile de don sisan page mana se min ma don min o de bɛ filɛ e bɔla kun de yan a kun bɛ o taara min a tɛ yan tun diɲɛ ko ye waatiw de mais foyi tɛ se ka adamaden bɔ dingɛ ninnu kɔnɔ ni ala yɛrɛ tɛ donc jogo 2 kɛ jogo 2 kɔnɔ a fɔ ala e min ye bana in dɔn k'a sɔrɔ a ma na jɔn bɛ kisi bana in ma cogo min na e min b'a dɔn k'a sɔrɔ jɔn ka fɛɛrɛ tɛ a ka di n ye a t'i sɔrɔ a ka di ne ye a b'i sɔrɔ o dama don ala n'i y'a ɲini fɛ k'an kisi bana in fitinɛ n'a balaw ye n'i ye jogo 2 kɛ yahuwa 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 i b'a wurudi siɲɛ 1000 yahuwa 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 ale ala min ye bana in dɔn k'a sɔrɔ aw t'a dɔn ale ala min ye an fa adama da k'an ba hawa da k'a sɔrɔ e tɛ yen bana in nana na cogo min na ale ala min b'a dɔn a bɛ ban cogo min na ale ala min b'a dɔn o tuma yahuwa yahuwa n'i ye siɲɛ 1000 kɛ i b'i te da dugu la i b'a fɔ ala n ye sujudu bi e ye a diyara jɔn ye i bɛ sujudu bi ala ye a ma diya ye i b'a bi ala ye ni seli fana sera i bɛ n'i seli sisan a diyara e ye o i bɛ sujudu bi ala ye min ko ala tɛ yen kafiri min ko mago tɛ ala la n'o donna saya sigara la o bɛ sujudu bi ala ye par la force mana sujudu bi ala min ye a diyara ye a ma diya ye ala n ye sujudu bi e ye ala n kisi bana in ma an kana mɔgɔ ni tilar'o la dugawu kɛ i yɛrɛ ye bana in yɛrɛ dama tɛ papiye ko b'a la i mago bɛ papiye de la i mago bɛ furu de la i mago bɛ denko la i mago bɛ fɛn o fɛn na i tɛ da dugu la fo ala sujudu bɛ bi e ye a diyara sujudutigi ye a ma diya ye a bɛ bi ye ala ni sujudu b'i ye n mago bɛ nin ko in na walahi i ti bɔ i nɔ na ni ala m'o kɛ n bɛ se ka o di kɔfɛmɔgɔw ma u degunnen don kosɛbɛ mais degun yɛrɛ 24 bɛ an ka fana parce que anw ti mori ye ko an sigi bɛ moriya kan bon olu fana bɛ fayida minnu ta aw ka telew fɛ nin ye Konate ka fayida ye karamɔgɔ n ye ka fayida kɛ n ka papiye ko nɔgɔyara karamɔgɔ worosɔgɔnin filɛ mais n'a fɔra ko worosɔgɔdilaw tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka na worosɔgɔ ci woro ɲiminɛw ma woro nege b'an fa donc olu kɔni koronnen don mais an fana ta yen an koronnen don fana tellement faamu de parce que
mɔgɔ min bɛ taa ci kana d'i ma donso min bɛ taa kungo kɔnɔ ka sogo faga n'a fɔra ko yɛrɛ ti kungo ye a ɲɛ na naji ti kɛ nana dɛ donc an kɔni an bɛ dugawu kɛ bana in vraiment ala y'a jira an na k'a bɛ yen sa ala tiɲɛ yɛrɛ la an y'a dɔn i bɛ yen ma bana in taga ten sa teri minnu fana bɛ mɔgɔw ni talidenw ci an ma aw minnu bɛ fayidaw jouer télé la aw sababu la u ka se k'a dɔw ci an ma n'o tɛ ko ɲagamuni de dɔɔni ala k'an dɛmɛ ala ka barika don an n'aw la ni ala kira hɔrɔma ye sali ala rasul ok an b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ ka bi ani mamadu konate de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye fayida morikɛ ye an tɛ n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fami Haidara la an tɛ n'an ka siribukɛ yɛrɛ kɔ siribu suwala baya Haidara an b'a fɔ k'aw bɛ foli bila ma a b'i ka émission filɛ kosɛbɛ wallahi a n'a dɔgɔnin Tanzɔn n b'a fɔ bɛɛ b'a filɛ ala ka hɛrɛ k'an ye hali bi ala ka barika don an la ni ala kira hɔrɔma ye sali ala an tɛ na Aminata Haidara kɔ jelibugu kɔnɔ la an ka foli b'aw la an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh a k'an bɛɛ diɲɛ wagati